Bi arabai October kalo kilina ni samba fila ani mugan saba hamun sogolendo ana mali kuna foni bololo srofe o bela jirali nyotuma o bismillah khabi kuna foni o keneka. Kuna funi damnela anga jamana mirisiri nyamani o Dr. Shogel ko kala maigay tenendo October kalo klifla samba fila ani mugan saba femi CNT ni o Conseil national de transition oluga ni October kalo koni bara dayala ni o ouverture des sessions yi ale koni olu nyemine kay region konnala wala sa ka sega mo koni la donia kosobe anika ula famnya siraba buli chukula ani siraba kan kasaro sababu na togoya ula ore si femi campagne de sensibilisation do koni ndayelela ni kera tenendo octobre kalo klefla samba fla ani mo saba femi karo ka fo ni la siginyere koni la bena femi antenne régionale de l'agence nationale de la sécurité routière ni anko mako anazer ablela okumu kono ina fo ambe ba kalama to na kalamilu olu koni kera anga jamana fan chama fe wala sa ka sika dogo ni bosira ba kan kasara ulula Colonel Major Suleiman Dameli ni aliye koni chef des armées maliennes ou fama wi aliye koni nyafoli ke wala sa ka seka wala li koni ke anga jamana la kana ko mi kele me ka jamana din kilin na bela jira ni koni kamanaga ni la siki koni kera ka seka jamana don kuna funi hasiki kera ani anga jamana kuna funi dilaw ni nyongo wala sa kuna funi nyabe seka chartu kumna mawi seka famya di soro chukumina ala ka basigi nati anga jamana konnala bana kura do bolindu ni wakatina wa abi anga jamana kono kosobe nga mauma alila kudon folo ale to godi ko deng na bi soro soso kinda u defe soso ni won bi chaya nogo ani jino ko sida u defe ol hawle da ka wala jira linka ijantu yere la ki ga yoro sania ka iyere tangani sangi sulu ni ani ke tanga mafewero wala saka sika kishi soso kinda ma wala sai kana bana soro ni u sege sumaya wal ma dengere kadaka ayira ka fugo dengin ko ni seka kololo chama la si adama dima ado yere bi sega na foka mako bone anina. L'Action républicaine pour le progrès ni ARP wulu kon boraka uka akilina wira kasangani anga jamana nyamasiki kala fili boli ye adoko koro ukoni ayira ka foko kon je ko mi tunkanga ke par sabula fembe koni kunkanka labene ka ke ake wakati la nama ya kabora adoko koro ko jamana nyama ukaboka nyefolike Jagulu mini abifo alima ko ONG FAO olu koni la sigi do konke kasangani septembre kalo klimuga ani kono to insamba flani mugan sababa mako faba konnala wala sa uni jamana nyama ubiseka kuma tugwamina fem ubiseka kuma tugumna demsenuka akeka kerenkirane la musulakao inafo anga jamana nyama okuye ala nyini wakati dola togo ya mina ko femi ka do ka feminisme ulu koni ku ka kasa okuru kabo anga jamana konnala kasangani ulu koni nga traduye anga jamana fintikila ko wi wilka jo sabati minisma koni sigle guno yoro la wala saka sega la kana sabati no anga jamana fama koni be o yoro kelena bela jiralina kadaka o yuda la kane di ko minisma tralin ko fe o koni be o sekunu de mayira beke anga jamana la kana kula Rokmu temeni anga jamana ya kayere mahoro ya tabu bioro anisa bana nya namaya min koni alna soro amake yana je baye kosobe kadaka anga jamana be gele ya chama ani de kun chama kono ni wakatina wa ode kofe anda fe jamana anga jamana dogoni ni uyi lagine ko na kriye ale fana yi akayere mahoro ya tali koni nya namaya min koni mbekera dogo kun kilin kondala o sife dafe jamana chama yira akenaga min kara nya je baye kosobe anga jamana malifini tikila ko tarakata anga jamana joyo rofayino amafo alaka lakana ani basigi sinsi ni jamana kilinglen bela jiralen kono kadaka ni wakatina mali lagine kuna kiribukina Niger ani jamana waro ulu koni be femi furacha fangale konnala munu jamana nyama koni willa ni fintikila kawde koni be ka jamana marata ala kufangasi alaka basigi sinsi
Aywa ni be danski yaw bi kuno funi yola amma fo ni ci akala meli ku nyumana amunu mi fe aka jako fa kala kodo aka chake da kala kodo obsega so mali kuno funi direction commerciale la no be fe aka fulu fana kake anga kuno funi yola bana obsega weli ke nega jur sala ni 94 42 23 82 bi kono to annani binani anifla mugo anisaba bishiki anifla aw ni ci akala meli ku nyumana ala ka ambe shinini ala ma bashige nin awla ala ka basiginati ala ka jamana tanye